Tage to tane ami. Ne ko enye te Aisha la. Oh, mbala. Aisha buka ko min yedu yin wona ta la. Abuka an cho bla nyona. No kan bula Aisha tika ko jugu wonde. Muna tika ko jugu ke. E baka Aisha ma ko shigo. An che munun be giringiri la no fere, olu de no do. Non te depuis Aisha che fatula fobi. Ama kandi mogoma, ani mogoma ben furuko ka. Bon, anu ya ta, o te problème yeta. Nga ubika kongaransiya min ka no fe. Foka nyine anko, o de be ka ne yere fene toro. Ne yere dabali ma ba. Musa yere te be foko muso ti bolo sokono. Koni fitini Aisha kungo ko fitini mana wuli doro Musa wuli gijo. Ali tiga ndado Aisha ko mala Musa e ble. E ma foko Musa. E be Musa de tado kadi. Wallahi. Aramanta ka jugu ni Aisha ko la ka teme diya mo be la jelenga. Adama. Dam. Ninya yi ni dogoke Musa wole kana. Aw wole kunte do are. Aw yere ba kalama ka fo ko aw koroke fatura. A fatura ka muso de to akoya. Muso in dun dila ne ma kalifa dira. Na manya aw koroke te ka ba. Ne fana be muso in ta ka kalifa aw ma. Haka hakili to muso in na kosebe. Dongelen shi akana na hami ni cheko ye. Na usela ko ke obedia yen kosebe. Wa ka kuma faamuya komi yɛrɛ bɔra ka fɔ cogo min na an bɛna hakili to a la n'Ala sɔnna foyi ko hami t'a minɛ k'an sɔrɔ Adama ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan an bɛna fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ pour que ka se ka lafiya du in kɔnɔ fɛn fɛn de ye tɔɔrɔ ko ye n'Ala sɔnna i hakili latigɛ o t'a sɔrɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye a toli ko ye du kɔnɔ yan n tɛna fɛn fɔ o la nka aw yɛrɛ b'aw sigi aw ni ɲɔgɔn cɛ la ni aw bɛnna min kan aw fila la n'a y'a sɔrɔ a bɛ sigi min kun a bɛ n'o fɔ kɛ la o sira kan ka taama cogo min na an m'o taama o cogoya la. problème foyi t'a la ka kuma faamuya n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ. Aw wele kun kun y'o de ye a bɛ se ka sira ta sa. Adama min ye kɔrɔ yɛrɛ ale de kan ka hakili sɔrɔ hali ni Adama nana ni sɔ ni fara ni fitinin ye a b'a fɔ ko a ka Aisha ta d'a ma o kuma mun kɛra Aisha y'u dabali de wa walima u dare kolen do wa ne ma k'ala k'a dɔn. O de do fɛn bɛ o de do Aisha yɛrɛ a ma bɔ filiya la a bɔra filiya la même pas un mois olu bɛ ko ɲɛrɛsi la o nɔfɛ tan. I b'a fɔ ko anw t'u kɔ yan e ma dɔn e ni ne yɛrɛ ka ɲi an ka bɔ an ka ja olu b'u ɲɛ bɔ anw na cogo di ko Aisha ayi fɛn min tɛ dabɔ a tɛ jɔ bɔ. Musa ta ka nɔgɔn ne tɛ foyi fɔ Musa ɲɛna Musa ta ka nɔgɔn turu même ne yɛrɛ tora Aisha ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn kɛ ninnu na ne yɛrɛ sɛgɛnna. A ma fosi k'u la koyi musokodenya de b'an cɛ ninnu na n'o tɛ Aisha ma ɲi n'an ye o. An mun bɛ Aisha la min tɛ anw na. Fosi. O ma la o muso ko de b'u la. Ɲɛna Aisha cɛ kun ka ban o ninnu ɲɛ tun bɛ Aisha la. Wala ɲininkali gɛlɛn ne yɛrɛ kun kamana gannen don o ko in de la o tuma ni Aisha cɛ kun ma fatu olu kun bɛ n'o ɲɛnama tiɲɛ ta sa kɛ e cɛ fatura ala ma mɛ aw bɛ girin-girin o nɔfɛ i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen jakuma tɔ kan mun b'u la u bɛ tila k'a ɲɛfɔ anw ye. Ne kɔnɔ gannen don dɛ. Musa bɛ tila k'a ta ɲɛfɔ ne ye n tɛ foyi f'a ɲɛna fɔlɔ a bɛ n sɔrɔ so kɔnɔ. Ne tɛ se ka foyi n'a hakili ta mun de kɛra an sɛgɛnnen don hali an si so kɔnɔ hali an tɛ se ka sunɔgɔ nin denni bolo denmisɛnnin fitinin ne i bɛ mun ɲini yan. N'a y'u wele u bɛ bɔ ɛri o ɛri
ere ba jarama law ne te foyi fo Musa ɲɛna bilen foyi a bɛ n sɔrɔ so kɔnɔ ne k'a jarama na an bɛ sigi la an bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn bolo walayi ni Arama y'i kun don ni Ayisa ko la ne bɛ Arama faga a kuma tɛ la ka dɛ ne ka ɲi ta ne tɛ foyi fɔ Aïcha. Ah, Ça va? Ante, ça va? Kon basi t'i la? Walayi basi fosi tɛ yen. Tabarikala. Ala kana basi k'i la. Aïcha. Ah, Cɛ, ne y'i bɛ so kɔnɔ o tuma mun bɛ yen? walayi foyi tɛ n na hɛrɛ dɔrɔn de bɛ n kan n bɛ da ka reposer dɔrɔn de. Mais a kan ka waati dɔ la i ka bɔ ka t'i yɛrɛ lafiya dɔɔni. N'o de f'i ɲɛna lafiya bɛ n kan so in kɔnɔ k'a da kan dɔrɔn aw yɛrɛ bɛ min kɛ ne aw bɛ min kɛ ne ye quoi walayi foyi manque tɛ ne la nin so in kɔnɔ yan nɔ ni fɛn manque bɛ n na n b'a fɔ aw ɲɛna. O k'o diyara n ye mais ni i mako bɛ fɛn o fɛn na kana ɲinɛ k'a fɔ n ye dɛ ne ni n dɔgɔnin kɔni anw bɛ i kama de n'i mako bɛ fɛn o fɛn na a fɔ an ye dɔrɔn an b'a ɲɛnabɔ i ye i y'a mɛn. N y'a mɛn problème foyi t'a la. Kɔni sinon à part ça tout va bien kɔni. Aw foyi tɛ yen nɔ basi fosi de tɛ yen. Foyi manque t'i la. Aïcha ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye. Ante. Ayisa hɛrɛ sira Se somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Se. Ne ko mun de bɛ Amina? Nin to yen koyi nin ye a kumunen don sinon foyi t'a la. Ala ka jisuma k'a fɛ. Amina N bɛ taa cɛkɔrɔba fo ka na. problème foyi t'a la. Awɔ. Mais n y'a f'i ye cogo min na ni mako bɛ ko o ko la i ka n dɔgɔnin yɛrɛ fanfɛla bɔ a la pewu. Non i b'a fɔ ne kelen bɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn n dɔgɔnin i k'a to yen kana foyi fɔ a ye. Mais n'a dépense bonyana i ma. Dépense foyi tɛ bonya ne ma n dɔgɔnin filɛ denmisɛnnin bolo a tɛ se ka foyi de ɲɛnabɔ i ye a to yen dɛ i k'a fɔ n ye n bɛ n jɔ a jɔyɔrɔ la n b'a bɛɛ de k'i ye i y'a mɛn. Problème t'a la. I bɛ se ka taa. N bɛ taa ka na. Ok. Aïcha. n buramuso Ah, baasi tɛ yen kɔni basi fosi tɛ yen. alhamdulillah Si. n hakili la baasi foyi t'i da la du kɔnɔ yan Walayi basi fosi tɛ n na. Tiɲɛ yɛrɛ la ne cɛ fila ninnu u ka ko ka ɲi yɛrɛ de u tɛ ka basi fosi lase n ma. o ye halatanu ye ni baasi tɛ e la ka ban o bɛ ne yɛrɛ hakilina lafiya kosɛbɛ n buramuso bi kuma tɛ dɔwɛrɛ ye i komi i cɛ fatura i y'o filiya kɛ n'a ma ɲɛ i bɔla filiya la n bɛ fɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka sigi du kɔnɔ yan N burankɛ nin kuma ninnu ne tɛ fɛ ka n da yɛrɛ de don nin kuma ninnu na barisabula ne cɛ banna hali a ma mɛn n ma lafiya ko kɔnɔna la halisa n cɛ ka ko bɛ n kun na tiɲɛ yɛrɛ la a tun ka di n ye an ka nin kuma in to yen fɔlɔ i ka temps dɔɔni di yan. n y'i ka kuma faamu nin ko in bɛ yɔrɔ min na e ye kalifa de ye ne ma e dila ne ma jigiya de kama ko n ka n hakili to i la o kama kuma o kuma ne kan k'a ɲini k'e ka hakilinata dɔn min b'i fɛ n'a tɛ kɛ tɔɔrɔ y'i ma nka n'a ma ɲɛ n'i yɛrɛ ko ten baasi foyi t'a la an b'an sigi ka waati d'i ma nka a kɔni ka di n ye i ka miiriw kɔfɛ ani i ka hakilina munumunu kɔfɛ i hakili mana bila fɛn o fɛn na i k'o fɔ n ye e bɛ niveau min na sisan e ka furuko b'i yɛrɛ de bolo a tɛ maa si bolo o kama i komi i cɛ dɔgɔnin filaw bɛ yan
a kɔni kun ka di ne ye i n'u ka sigi ka kuma ni ni min bɛn'a la i ka sigi o kun i ka to du kɔnɔ barisa a man di ne ye fiyewu i ka segin ka taa u ka so tiɲɛ na n burankɛ ne ka to yan ne ka segin ka taa n ka so n tɛ se ka kuma o la fɔlɔ mɛ a kɔni tun ka di ne ye i ka wagatinin jan n bɛ n hakili munumunu ni n hakili lafiyara wagati min na min bɛ n fɛ n bɛ n'o f'i ɲɛna. n'i ko ten n y'a faamu nka i kana maloya dɛ i hakili mana fɛn o fɛn ye i k'a na i k'o fɔ ne e ni ne cɛ buranya tɛ yen o e ye ne den de wa i kan ka ne minɛ i fa ye k'a d'a kan ne tali ɲini somɔgɔw bolo o y'i di ne ma ni jigiya ni hɔrɔnya ni silamɛya de n'a ma ɲɛ e dila ne ma o kan kan ne kan ka jɔ e ye jigi kɔrɔ i ka ko bɛɛ lajɛlen na fo a ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ olu yɛrɛ ta kan i ye n ka kuma faamu. Baasi tɛ n'i ka kuma faamu n'Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogoya min na a bɛ kɛ ten. o diyara n ye kosɛbɛ. Adama. Musa. Anbara. Anba. Baasi foyi tɛ n na. I b'a dɔn kuma dɔ tun bɛ ne kɔnɔ k'a f'i ye depuis bi tɛ. Awɔ. An tulo b'i la. Baasi tɛ. Grand frère ka ko de. Grand frère ka ko wa? Awɔ. Bon an ɲɛfɔ sa. I hakili b'a la yanni grand frère ka fatu. Ne n'a tun bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. Analyse y'a yira k'a fɔ ko sida de tun bɛ grand frère la. E ko cogo di? Sida wa? Sida kelen. Ko n'i ma fɛn fɔ mɔgɔ ye dɛ. Ayi depuis o don ne n da de y'a kan fɔ bi. O ɲɛna. I b'a dɔn sida kɔni tɛ cɛ faga fiyewu n'a tɛ muso la. O ka gɛlɛn. Yɔrɔ. Grand frère muso in sida b'a la. Bon k'a da i tulo kan fana i tɛ fɛn kelen mun kalama. Sida tɛ mɔgɔ minɛ fiyewu n'a sɔrɔ n'i tɛ tulonkɛ kɛ kɛnɛ ma. O tɛ tiɲɛ ye. O bɛ se ka kɛ. Voilà. Ne kɔni bɛna mun f'i ye muso in ne kɔni tɛ n'a ta bari sabula sida y'an grand frère faga ne ɲɛ cilen tɛ koyi muso in ne kɔni ne y'a to yen. I ka kuma in bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ dɛ. Yɔrɔ. N ye nin ta n bɛ sida yɛlɛma i fɛ kana nin ta dɛ. Voilà. Bon n bɛna f'i fɛnɛ ye ne kɔrɔkɛ de ye dɛ a man ne ye i fɛnɛ ka fara n kɔrɔkɛ dɔ in kan i ka to ne kɛrɛfɛ yan kana muso in ta dɛ. Ne kɔni tɛ e bɔra ka min fɔ sisan hali ni diɲɛ muso banna ne tɛ nin ta. Voilà. Ka taga mun k'a la k'a yɛrɛ fa. N dɔgɔnin saya nege tɛ ne la sisan koyi. I ni ci i ka nin kuma la yan. Kosɛbɛ. N bɛna fɔlɔ. Ok k'a mɛn. I bɔra nin kɔnɔ bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni kɔrɔkɛ kɔni banna kɔni a muso a bɛ di dɔgɔnin de ma. E bɛ n'i jɔ k'e b'o muso ta ne ɲɛna aw kɔni tɛ kɛ ne ɲɛna o sen ta a ma sida bila a la siɲɛ wɛrɛ n bɛna coronavirus de bila a la e bɛ k'i tulonkɛ ne la walayi i ma fɛn y'a la fɔlɔ. Ne bɛ fɛ k'a dɔn mun kelen de bɛ e ni Ayisa cɛ ko ne tɛ min kalama. Ka mun kɛ ne ni Ayisa cɛ wa? Ka n'i yɛrɛ kɛ kalabancɛ ye sa ne bɛ fɛ ka tiɲɛ de fɔ n ye ka n'i dogo ne la. Fɛn tɛ ne ni Ayisa cɛ dɛ e b'o k'o fɔ kun jumɛn na? E bolo ko aw ka ko an t'a kalama sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ falen don aw la nin musoko in na. Aw bɛ ka tugu Ayisa kɔ kɛlɛ fo k'a kɛ aw yɛrɛ bɛ ka ɲinɛ a kɔ ko furumuso de bɛ aw bolo so kɔnɔ yan. A tɛ nin lajɛ diɲɛma jɔlen na.
ne y'a f'i ye cogo min na fɛn tɛ ne na Aisha cɛ koyi Aisha ye ne kɔrɔkɛ muso de ye jagoya ne ka hɛrɛ ka Aisha ye wa n bɛ k'a dɛmɛ de dɔrɔn sinon foyi de tɛ yen. Awɔ tiɲɛ don aw kɔrɔkɛ muso don wa a kan ka hakili to a la aw ni dɛmɛ min kan ka k'an k'o fɛnɛ kɛ nka ko wɛrɛ bɛ aw ta in na min tɛ dɛmɛ ye. ko wɛrɛ cogo di tan ko wɛrɛ. ne ma bɔ k'a f'i ye ko fɛn tɛ ne na Aisha cɛ wa. n'a tolila kasa bɛ bɔ kun ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn walayi ni mi hakili sigi nin ko in na i laban bɛ malo dɛ. Se ka kɛ o e tɛ se ka kɛ ko muso t'e bolo so kɔnɔ diɲɛ don o don e bɛ taa Aisha de fɛ yen nɔ n tɔɔrɔla de sa walayi dɔ kɛra. I jɔ ne ka dɔ mɛn sa. n tɛ se ka jɔ i ka dɔ mɛn. So ka kalan kɛnɛmala ka kalan I jɔ ka dɔ mɛn ala kama fara naani Aisha ko kuma ye. n tɛ fara a bi la. Jɔ ne kala sa. musa ne jɔba ne lamɛn mun bɛ ni Aisha cɛ mun b'o cɛ e na ko tabara yɔrɔ la yanni e ka don ne kan e bɛ don Aisha fɔlɔ de kan o mana ne ye mun ye e bolo. Ne bɛ n'i ɲininka o Aisha ye ne jumɛn de. n t'a dɔn. n t'a dɔn. A ɲɛɲini k'o dɔn fɔlɔ yanni k'i ta kɛ kɛlɛkɛlɛba ye. Musa fɛn min bɛ min na a bɛ ɲɛdɔn e Musa bi ne bɛ min na a bɛ ɲɛdɔn i dun ka sabali dɛ sabali o de ka fisa e ma dɛ. Muso n bɛna mun f'i ye ne kan ka hɛrɛ o hɛrɛ kɛ ye a jagosalen don ne kan de ne k'a kɛ Aisha fana I tulo bɛ n na ko ne kɔrɔkɛ muso de don n'a ma ɲɛ ne kɔrɔkɛ tɛ yan ne b'a don sogo ni ngolo cɛ. E kan ka hɛrɛ o hɛrɛ kɛ ne a jagoyalen don e kan e k'o bɛɛ kɛ Aisha ye e ma Aisha furu sa wa. ne ta tɛ kelenya ye wa a juguya tɛ ne kɔnɔ i y'a faamuya a ma fosi kɛ ne la. Aisha tɛ kelenya mɔgɔ ye koyi Aisha ye anw dɔ de ye i n'a fɔ e y'anw dɔ ye cogo min na a kan ka ni ne bɛ hakili to i la ne kan ka hakili to Aisha la tantɔ a bɛ se ka kɛ min ye grand frère sɔrɔ o tun bɛ se ka ne sɔrɔ n'o tun kɛra grand frère tun tɛ bila o a tun b'a hakili to i la. fo sa furu la o min fili da nin ye o ye kuma jugu de ye da kɔnɔ tiɲɛ don a kan ka dɛmɛ mɛ aw bɛ ka taa cogo min nin tɛ dɛmɛli cogoya de walayi ko wɛrɛ b'aw ta yen na ne bɛ min fɔ i ɲɛna kɔni i hakili to i yɛrɛ la i ka nin ko in ta dɔɔni dɔɔni i tulo bɛ ne la walayi Aisha ma foyi kɛ na Aisha ye ne yɛrɛ dɔgɔnin ye ne b'a minɛ i b'a fɔ n dɔgɔmuso nka aw bɛ k'a kɛ cogoya min na nin t'a cogoya dɛ fo k'a kɛ i n'a fɔ muso yɛrɛ de t'aw bolo so kɔnɔ. Aisha e k'i hakili latigɛ sa foyi de tɛ yen a filɛ Aisha filɛ nin ye e tɛna mɔgɔ wɛrɛ diya ne ye ka tɛmɛ e kan koyi. I ko ten. ne ko ten e ne ka di ne ye cogo min na ne tɛ se ka Aisha ta ka bila n fɛ. n y'a faamu i hakili to i ka fɔta la dɛ. foyi t'a la. ayiwa. muso ka keleya barika ka jugu dɛ ka taa kɛ mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ yɛrɛ kɛ a kɔrɔmuso muso ye. I tɛ k'a daminɛ tuguni. a ka ɲi sa n tɛ fɛn fɔ a ka ɲi a ka ɲi i tɛ ji dɔ di yan n ka min fɔ. ne ka falen. e kɔrɔkɛ muso don e m'a furu sa wa a ladon i ka fɔlɔ i y'a furu. ne ko hakilina jumɛn de bɛ e kun na dɛ problème kelen mun bɛ yen o fɔ ne ye sa ne ka taa. Wallahi merci ni question imposée la n kunna kojugu mun kelen de da o e na ko taa ma ko baarakɛyɔrɔ la e bɛ taa Aisha fɛ yen yanni e ka na ne fɛ yen fɔlɔ n k'i ɲininka o dɔrɔn n jaabi o dɔrɔn na. wala sisan ne fana muso tɛ Aisha ye wa. Aisha de bɛ si e kɔfɛ a e muso ye Aisha o kuma fɔ ko ne ɲɛna Aisha de bɛ si e kɔfɛ a. o tuma n'i y'a fɔ i bɛ fɛ ka n bugɔsa kɛ o tɛ e ka ne bugɔsa e k'i yɛrɛ sɔrɔ nka ne kɔni bɛna mun f'i ye n'i ma nin keleya jala in dabila ɲɛ t'i la dɛ. Keleya ko tɛ koyi keleya ko tɛ dɛ i kɔrɔkɛ muso de don i muso tɛ dɛ. e bɛ ka siran fɛn min ɲɛ n'i ma farati fɛn ne bɛ Aisha ta ka fara i kan yan komi i bɛ k'a kɛ n'o jamalenya de. awɔ ne kun mago b'o yɛrɛ de la k'e bɛ Aisha ka ta ka fara ne kan n y'a dɔn e kun ɲɛ bɛ Aisha la walayi Musa ne ye nin ye a mɛnna mɛ n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ye n'i ye Aisha ta diɲɛ don o don i bɛ fili ne ma danna i ka tigɛ na b'o f'i ye ni e ye Aisha ta diɲɛ na tigɛ don o don e bɛ fili ne ma. ayi ne bɛ muso min dɔn est-ce que nin y'o ye ka taa changer tan complètement a tɛ tɛmɛ Ala ta kan nka e bɛ na ne sugu dɔ tile fila ye.
ma ami bola de. Adama. Donji. Anbara. Ah. Ça va. Comme il a fait follow. Ne veut pas Aketo. Dogo. Nam. Ci bar ko do wi ka ke abe ka ne kamana ga koy. Ka ko do ke wa? Awo. Amanye ni tara don ba do fa kula. Don baga. Ne ta ga segi famile kuma ga ne. Zena ga ko di. Awo. O ko ne ma. Kwa tire de a chefa. I bola ga sida ko mi fo e. Sida tere. A tire de a chefa. Wa be ko kele fi. Kana gera la fiu. Ni ta fa fara an ko ke ga sisa. Kana gera la de. Re ta sigile la ya. Fa bi kala ko buru fili le. Mo ba goro la. A tire do de. Hey. Ne to ni ko ga je ko so ni deni an bɛɛ ka nin an ka to tere jugu fila ma tɛmɛ a kan ko tere a tere nɔ de don hali ni y'a ɲɛ lajɛ kɛ ni ye mɔgɔ ka muso ta ta ye a y'an gɛrɛfɛrɛ faga n'i y'a ta a bɛ fana faga n bɛ kuma dɔ f'i ye an kana gɛrɛ ɲɛ an ka nin ye k'a to an ka gɛn yɛrɛ de a ka t'u ka so kɔ k'a gɛn awɔ ayi bon ne bɛ miiri fɔlɔ tile fila in na n'a kɛra cogo min sinon k'a gɛn nin cogo fɛnɛ la a ma nɔgɔn tan dɛ n'i ka kuma faamuya i b'a dɔn min kɛ an kana gɛn dɛ an kana gɛn fiyewu sabula bɔn a ye min fɔ ye an ka hakili t'o la an ka to an kɛrɛfɛ mɛ maa si kana gɛrɛ a la n'ala sɔnna ne kɔni ne ta ka nɔgɔn ne ye kuma bɛɛ fɔ ye ka ban ne kɔni ne tɛna gɛrɛ a la yɔrɔ e muso ma di ye ka ban a ka di ye ne yɛrɛ ta ka di ye bɛɛ ka to ni muso ye n'ala sɔnna an ka nin kelen to n'a sɛgɛnna a bɛ to u ka so a bɛ taa donc an b'a kɛ ten i y'a mɛn i k'i ta bɔ a sira fɛ dɛ ne ma bɔ a sira fɛ ne de ma f'i ye wa ne ma bɔ a sira fɛ de depuis kelen e delila ka ne ka layiru tiɲɛ wa ne bɛ na e fɛ k'a kɛ kun de ye dɔnnibaga tɛ maa wɛrɛ ne yɛrɛ kɔ Aha. Aïssa. Ah. Ça va? Ça va. Comme basi telo. Basi telo. Isigi. Ani fama. Nse. Aba. Kera fama yɛrɛ. Tiɲɛ na a kɛra o ye. Aba. Ni bɔtɔla ye min? Ni n bɔtɔla dugu kɔnɔ. N ye nin tarimusi ye réseau sanfɛ. Awɔ. Bon n fɛnɛ y'a ŋaniya k'a san e ye. Tarimusi in ka ɲi kosɛbɛ. U yɛrɛ y'a fɔ yɛrɛ ko n'i ye jikalan k'a kɔnɔ k'a bɛ tile fo ka taa se su ma a tɛ suma. O dun diyara ne ye. Walayi o diyara ne ye yɛrɛ de. Nin tɛ foyi. Aw kan ka fɔ koyi. Hali ni ne ma fɛn ɲininkali kɛ a bɛna cadeau di yan a bɛna fɛn caman di yan nɔ. Tiɲɛ la aw kan ka fo walayi a ye cɛ ɲɛnama de. An kan ka nin kɛ ye koyi. Walayi nin diyara ne ye dɛ. Anw se hɛrɛ o hɛrɛ an kan ka k'i ye. Tiɲɛ yɛrɛ la. O ɲɛna yɛrɛ de. Aha. Antu. Kun basi tɛ yen. Sigi b'an fɛ. N tɛ ordinateur ko kuma min f'i ye. Awɔ. A filɛ nin ye. I ma dɔn nin diyara ne ye. Walayi nin diyara ne ye yɛrɛ yɛrɛ de. Ni kɔni i bɛ se k'i ɲɛnajɛ n'a ye i y'a mɛn. Awɔ. Voilà. Vraiment a diyara n ye. Ordinateur in yɛrɛ ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de. Yɔrɔ. I ma nin ye. Awɔ n y'a ye. Non nin ka ɲi. Nin diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de walayi. I mako bɛ fɛn o fɛn na réseau sanfɛ i bɛ se k'a bɛɛ sɔrɔ nin na. Tiɲɛ yɛrɛ la. Hali n'a y'i diya i b'i ka téléphone connecté a la. E tɛ ka WhatsApp k'i ka téléphone na. Awɔ ne bɛ ka WhatsApp k'a la. N'a y'i diya i b'o kɛ nin de fana. Ne ko Adama e nana mun na yan dɛ? Nin y'a kuma na sugu jumɛn ye? Kuma dun kɛra cogo di? I kelen nalen bi to yan mun de b'i la?
kuma yɛrɛ de nege tɛ ne la bi. mun na Sɔgɔmada in na ne ni Musa ye mankanba de wuli. ka mankan wuli wa Ayisa ka ko la kɛ. Ne kɛlen k'a ɲininka dɔrɔn Musa ye yɔrɔ bɛɛ kɛ sɔni makɔrɔni ye ne bolo. komi a dun ye mun fɔ e ɲɛna o la Musa ko ne ma ko ne ma farati k'ale bɛ Ayisa ta ka fara ne kan. a dabara yɛrɛ la a ko juguya Ne ko e de ko k'i bɛ Arama ɲininka Arama ye mun f'e ye? ne ye arama ɲininka k'a ɲɛ kumu ka n ka dimi yira aramana yɛrɛ n ko mun de b'a ni Ayisa ni ɲɔgɔn cɛ a ko ne ma ko fosi ko ne hakili bɛ fɛn o fɛn na k'o tɛ ale ni a ni ɲɔgɔn cɛ k'olu b'u ka devoir de kɛ k'i komi olu kɔrɔkɛ fatura o muso don donc olu b'u hakili to a la E dun y'i ja o la kɔni Aramaya sumalen de ma. arama ye ne nɛgɛn k'o fɔ kɛ nka ne ma da la dɛ O mana kɛ togo o togo a y'a sumalen de ma o. Ne ni min na an yɛrɛ ka n ko bi ta juguyara n'a bɛɛ de ye. Musa ka yɔrɔ chauffer ne bolo parce que ne y'ale ɲininka ko mun b'a ni Ayisa cɛ. Musa bɛ bɔ baarayɔrɔ la yanni Musa ka don ne kan a bɛ don Ayisa fɔlɔ de kan. Ne dabali banna. o tɛ e kɔnɔ ko ye musa kelen de ye ne ka ɲininkali kɔnɔna na arama ko ne ma ko ne tɛ k'a tɛ mɔgɔ si fɛ k'ale bɛ ne de fɛ k'ale tɛ ne bila mɔgɔ si ye nka su a bɛ don tile a bɛ don wagati t'a la bɔ wagati t'a la tuma dɔ ninnu fila bɛ se ka heure kelen kɛ soju kɔnɔna na o bɛ min na mɔgɔ b'a dɔn nka e bɛ ne fɛ halisa Ne kɔni tɛ dɔ yɛrɛ dɔn. Musa k'a kalme. N'o tɛ wallahi min b'a da n'a y'a waleya ni Ala y'a ci fɛn min a bɛ fili ne golo couleur ma ni ka n suma a kɔrɔ a tɛ k'o kɛ fugariya ye n tɛ foyi f'a ɲɛna fɔlɔ. E yɛrɛ nana mun na yan han ne ko e bɛ mun de nɔfɛ ne kɔ han kun kelen jumɛn de la i donna so in kɔnɔ yan ne mago b'o kun de la. ne ka hakili la nin so ye ne ta ye ka tɛmɛ e kan koyi han Ayi. est ce que fa t'e la Aw kana ko kɛ ten tɔ. Aw bɛɛ ka so de don wa aw bɛɛ jɛ de don. Aw bɛ ka ɲinɛ k'aw balimakɛ ka so de don wa? Seulement dɔrɔn ale nana ka na termusi de di ne ma k'a y'a san. A y'a ye réseau sanfɛla la donc a y'a ŋaniya k'a san ne ye. E fana nana ni nin ye. Aw bɛɛ nakun ye kelen sa. ɲɔgɔn nin lajɛ Aw kana na kɛlɛ kɛ sa. Han? ni bi wɔɔrɔ termosi ni yan Ayi hali n'a kɛra tan termusi ye a ye cadeau dɔrɔn de kɛ ne ye. Aw kana na nin ko kɛ ten sa. Han? Nin cɛ man ɲi aw la sa. I b'a dɔn i bɛ ka n dusu bɔ dɛ i bɛ ka n dusu bɔ i tulo bɛ na. musa i t'i bila i jɔyɔrɔ la e ye dɔgɔnin de ye koyi i tɛ hakili sigi ne m'a f'i ye ko yan ye ne ka so ye ka tɛmɛ e kan wa han n'i y'a kɛ n b'i gɛn ka bɔ sisan. Ayisa aw Ka jɔn kɛ aw kana na nin ko kɛ ne bɛ kɛ cɛ y'a kɔrɔ bɔ mun n'i bɛ kɛ cɛ ye ne gɛn ne ma e ma. ko ne bɛ kɛ cɛ ye ne k'e gɛn. a ye nin dabila sa a ye nin dabila k'aw balimakɛ to balo la aw balimakɛ tun tɛ nin fɛ Ayisa aw tun bɛ discuter yan. Ayisa ala kama e k'i daminɛ Ayisa ala kama i dabɔ ne ni ayi ne tɛ se ka n da bɔ nin ko in na sa ni nin kɛra aw balimakɛ ɲɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ nin tɛ bɛn a ma donc ale talen kɔfɛ ne de kan ka ale fana jɔyɔrɔ fa cɛ yɛrɛ la nin ko ninnu a ye ninnu dabila sa aw ye balimamaw de aw kan ka hakili to ɲɔgɔn na de aw man kan tɛ ka nin kɛlɛ ninnu kɛ sa. ne kɔni ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn i bɛ mun kɔ i bɛ mun kɔ i b'a sɔrɔ. yen kunnaja n b'i deli e min ye kɔrɔ ye e hakili ka bon n'ale ta ye ka n'i ta fɛ i y'a mɛn wa n b'i deli yɛrɛ de. ne ye nin to e dɔrɔn kama e gasi de kama ne ye nin to yen sinon nin bilakoro tɛ sigi ka ni manamana kan sugu ɲɔgɔn na fɔ ne ma. a diyara n ye n b'i deli to o ko kelen na ka n'i ta fɛ n b'i deli yɛrɛ de. n bɛ jɛn ta kan. kɛlɛ tɛ nin solution ye koyi walayi kɛlɛ tɛ nin solution ye an cɛ ninnu yɛrɛ de u kɛlen i n'a fɔ k'u lakolen de don musoko la i b'a fɔ muso b'aw bolo a bɛ mun musoko wɛrɛ la. ne yɛrɛ kelen tɛ foyi ye Musa bolo foyi. an bɛɛ de don walayi. sokɔnɔna la yen ten a donna an kan a bɔra an kan n'a ka d'a ye a bɛ kuma an fɛ n'a man d'a ye a b'a to yen a bɛ taa ni musonin nɔfɛ
an bɛ solution de ɲini a la n'o tɛ e bolo ko mun ne ni solution ya solution foyi tɛ ɲini nin na min ye nin ye sisan an bɛ Aisha gɛni dɔrɔn de ye nin solution ye a solution ye dɛ a mɛnna ne y'a f'i ɲɛna n ka kana na Aisha jalaki a ma fosi k'an na o ale ma fosi k'an na walayi a bɛ ne bonya cogo min a bɛ e yɛrɛ fɛnɛ bonya ten wa a ka tɔɔrɔya fosi tɛ ka s'an ma an cɛ ninnu dɛ ko in bɛɛ ye olu de bɛ k'a kɛ i n'a fɔ muso t'u bolo n'o tɛ Aisha m'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ fɛ o wagati in na cɛsiriya yɛrɛ dusukasi bɛ Aisha la walahi furuko t'a kunna a ni bɛɛ ye an furuko t'a cɛw de kunna mun na b'an cɛw yɛrɛ sɔn a ka so kɔnɔ i furuko t'a kunna mun na a tɛ se k'an cɛw labɔ a ka so kɔnɔ Aisha de don walahi Aisha de don a natɔ yan nin soma na a se t'a la k'a fɔ ko ninnu kana don a ka so wa u bɛ taa a tɛ bɔ a kalama yɛrɛ ne kɔni bɛ min f'i ye k'i bolo da dusu la an ka nin ko ɲɛɲini ji ɲɛma jɔ n na kɛlɛ t'a ɲɛ dɛ i y'a faamuya Musa tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la n'Ala sɔnna a ma a bɛ na n sɔrɔ a ɲɛ e ka sabali o dɔrɔn de don k'i bolo da dusu la an k'a ɲɛɲini nka kana to k'a fɔ k'i b'i bila Aisha kɔrɔ a ma fɛn k'an na dɛ i y'a faamuya ne bɛ min f'i ye o y'o ye e de b'a sumalen d'a ma walahi e de b'a sumalen d'a ma Aisha yɛrɛ de don Aisha tɛ mun na b'an cɛw yɛrɛ sɔn a ka so kɔnɔ n'a t'u fɛ a t'u gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ ne kɔni ta tɛ ta ne ko e tun bɛ ka mun bɛɛ ɲini muso ka so kɔnɔ ye dɛ e ta ye mun ko sugu ye han ne ta ye o ko di e ma bɔ k'a fɔ ne ye ko sida de y'a cɛ faga han e tun bɛ ka mun ci ko de ci dɛ k'a nɔfɛ yan ne bɛna mun f'i ye i fɛnɛ ma t'i jɔ ne ma o don o ko muso in tere ma yan k'a tere de kɛra sababu ye ni k'an kɔrɔkɛ faga ne tɛ n'i lamɛn ko ye i tulo bɛ n na n'i b'i ka filan jugu dun na ne ta ka jugu n'i ta ye i jɔ dɛ wa e hakili y'a ko e de bɛna taa ni kɔrɔkɛ tɛ yen ni kɔrɔkɛkɔrɔba tɛ yen ne de bɛ yen wa fo ne ka tɛɲɛ ka sɔrɔ e k'a ta a tɛ sinon ka ne to yan e t'a ta dɛ ayi basi kɔni y'a bɔrɔ fara nin yɔrɔ la bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ ni kɔrɔkɛkɔrɔba kɔni banna dɔgɔnin de bɛ kɔrɔkɛ muso ta o daminɛna don jumɛn i miiri bɛ don min na dɛ wagati min na i filɛ k'a fɔ ko kɔrɔkɛ bannen k'i b'a ta dɛ a daminɛna o don de i b'a fɔ ka sariya min imposé nin tɛ sigi yan koyi e ye denmisɛnnin fitinin de i tɛ foyi dɔn nin ko la min da ka di la nin to yen ka ne yɛrɛ bila problème i tɛ se problème kɔrɔ jɔn ye denmisɛnnin fitinin ye musoko la fitininya de b'a la han e ɲɛ bɛ mun n'a la dɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'o kelen de la ok ne kɔni bɛ kuma kelen f'i ye k'a gɛlɛya bɔ n ka sira kan n'i tɛ fɛ ka problème sɔrɔ jɔn ka bɔ e ka sira kan n tɛna fɛn wɛrɛ fɔ ka fara a kan e ka bɔ ne ka sira kan dɔrɔn a banna n bɛ don o ma hali sini ne tɛ bɔ e ka sira kan i bɛ sira kelen mun kan dɛ ne fana b'o kelen de kan ne ka bɔ e ka sira kan est ce que fa tɛ nin na musoko in ta b'a suma jɛ nin na ne ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la du in kɔnɔna na ni ne ma wuli ka n jɔ a bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ka ne ka du ci n yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna cɛ ye musoko ye nka a tɛ kɛ ni hakili ye o fana ye ko wɛrɛ y'a la dɛ buwa i tɛ fɛn mun kalama ko in jubaju a bɛɛ ye adamaden nɔ ye depuis a y'a ye ne bɛ ka hɛrɛ kɛ Aisha ye dɔrɔn a girinna ka t'i sen don o la bɔn a tɛ ka foyi fɔ ni nkalon tɛ nin ko in bɛɛ ye ale n'o don ne ye n gɛrɛlen Aisha la dɔrɔn a bɛ girin ka taa don n'a cɛ ne de ka kɔrɔ n'ale ye o ne hakili la ne de kan ka Aisha ta n'a fɔra ko ale tɛ jɛn n'u ye
ne ya aw fila bɛɛ ka kuma mɛn nka aw fila si tɛ ka kuma in fɔ a tiɲɛ kan kuma in ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye dɛ o ma ye a ka kumaw la aw ɲinɛnen don min kɔ ne sigilen bɛ min ye du in kɔnɔ aw jɔlen t'a ye dɛ tiɲɛ don aw kɔrɔkɛ tɛ a muso ha kan ka hakili to a la nka dan bɛ ko bɛɛ fana na dɛ nka aw de ka wuli ɲɔgɔn nɔfɛ ka hawuja ne b'a kɛ tan ne b'a bɔ tan ne b'a don tan muso kelen kama n'aw ye du in ci a bɛ taa sigi min aw yɛrɛ bɛ nin kɛlɛ in na yala aw fila dɔ la kelen bɛ yen min ni Ayisa sigila ka kuma k'a ko k'a bɛna sigi o kuma n kɔni bɛ min fɔ aw ye a ye ko in lajɛ ji ɲama jɔlen na aw de ye kelen ye dɛ Ayisa nana de wa n'a ɲɛna de ale bɛ to yan ka fara an kan n'o tɛ n'a tiɲɛna ale ye taabaga ye dɛ mɔgɔ bɛ jɔyɔrɔ min na i salen kɔfɛ n'a fɔra i yɛrɛ ma sa u bɛ ka k'i ɲɛnama ɲɛna o tuma n'i tɛ yen don min na don ni ne tɛ yen o b'a yira duko banna n kɔni n bɛ min fɔ aw ye ka gɛlɛya a ye ɲɔgɔn minɛ a ye ɲɔgɔn minɛ ni aw bɛnna ko la Ayisa bɛ ɲininka n'a ka d'a ko ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ o cogoya la nka aw yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ ka taa sɔrɔ aw ni muso yɛrɛ bɛnkan foyi ma sigi aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɔgɔn faga muso bɛ to yen sa kɛ o tɛ a y'a hakili dayɛlɛ dɛ wa ye Adama n bɛ kuma e yɛrɛ de kan ka juguya ka tɛmɛ Musa kan k'a d'a kan e de ye kɔrɔbalen ni Musa ma min dɔn e kan k'o dɔn e kan k'a ɲini kuma bɛɛ ka Musa n'a hakili yira ɲɔgɔn na nka e t'o kɛ dɔgɔnin mana min kɛ e fana b'a fɔ i b'o ɲɔgɔn kɛ ni bɛɛ taara ten o du in bɛna kɛ cogo di n ka du kalifa b'aw la dɛ n tɛ fɛ n ka malo kɛnɛ ma sigida in bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ ne kan aw kana kɛ sababu ye ka taa ni n tɔgɔ ye du kɔnɔ a man di n ye n tɔgɔ ka ye yɔrɔ min na Buwa n'a ma ɲɛ ko ne de ye bɛɛ la dɔgɔnin ne kɔni hakili la Adama kan ka Ayisa to ne bolo Buwa Ayisa ka di ne ye koyi nka ne fɛ an ka taa Ayisa yɛrɛ ɲininka n'a ye mɔgɔ min choisi a ka to n'o ye ne yɛrɛ dabaliya bɛ ka ban aw la o aw yɛrɛ musow bɛ du in kɔnɔna na yan Ayisa ko sababuya fɛ aw ɲinɛnen don aw musow kɔ a ɲinɛnen don k'a fɔ ko muso n'a cɛ ko hakɛ bɛ yan hakɛ juguba de bɛ muso n'a furukɛ cɛ dɛ ni kabini ni ko in daminɛna hali aw musow tɛ ka cɛko jabɔ wa aw yɛrɛ bɛ nin ɲɔgɔn sama na ne b'a ta a ka di ne ye a man di ne ye aw ma Ayisa ɲininka n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛ ka furu wa a tɛ fɛ ka furu ne kɔni n'a ye kumakan laban min kɛ ne y'a ɲininka a ka hakilinaw la a ko ne ma ko furuko yɛrɛ t'ale kunkolo la nin waati in na fiyewu o bɛ ko min na san'a ka to ni kɛlɛ kolonba ninnu na a y'a lajɛ a k'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma a y'a lajɛ a k'aw tigɛ di ɲɔgɔn ma dɛ ni dɔw la a bɛ ɲɔgɔn mako sa ni kɛlɛba fu la a bɛ tila k'i ban yan sigili ma ka taa kɛla jɔn na a ma k'aw la o ɲɛ ye min ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ka ko in jateminɛ ni hakili ye Ami Kadi n'i y'a ye ɲɔgɔn wele baasi tɛ ko o ko bɛ ka kɛ nin du in kɔnɔ yan nɔ ne ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na aw cɛw bɛ don ka bɔ la ne kan mɛ ne se fosi de t'a la wa a kana k'aw kun na ko ne n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ne n'u si tɛ ɲɔgɔn fɛ
Aisha kɛ e ka nin ko in tɛ don e ka nin kuma in yɛrɛ tɛ don ne kunfɛ hali dɔɔni ka da kan mun na an cɛw b'e fɛ yan su fara tile kan don ɛri t'u la bɔ ɛri t'u la ni yɛrɛ hɛrɛ ka kɛ b'a fɔ ko muso i b'a fɔ anw yɛrɛ tɛ yen du in kɔnɔ yan ni e tɛ anw jatelen t'an cɛw bolo diɲɛ kɔnɔ ni e tɛ ne tɛ se ka da nin na tan ne y'i faamuya i tɛ se ka da nin na cogo si la barisabula ka d'a kan aw cɛw yɛrɛ bɛ don ka bɔ min kɛ ne kan i tɛ se ka da la mɛ e t'a dɔn a bɛ ne tɔɔrɔ cogoya min na ala de b'a dɔn n dun fɛnɛ tɛ se k'u gɛn ni n y'u gɛn o fɛnɛ y'a damata kuma wɛrɛ de mɛ f'a k'a faamuya ko ne ɲɛ tɛ ninnu si de la wa furuko yɛrɛ tɛ ne kun ma sisan. An y'i ka kuma faamu kadi ne m'a f'i ɲɛna n ko nin da tɛ Aisha la hali dɔɔni an mana na Aisha kɛlɛ an b'a manamana kɛlɛ fu ka sɔrɔ a ma foyi k'an na an cɛw de nɔ don a m'a fɔ sisan k'a ɲɛ tɛ ninnu si la ko wa ko furuko t'a kunna olu de bɛ k'a kɛ n'a fɔ k'a bɛ ala k'u dɔn u ma deli ka muso ye fo k'a kɛ n'a fɔ an t'u bolo so kɔnɔ dala yɛrɛ an b'an sinsin an cɛw de kan n'o tɛ muso ma fɛn kɛ dɛ i ye n ka kuma faamu. Ami e y'a faamuya cogoya min na ni kadi y'a faamuya ten walahi a tɛ kɛ kɛlɛ ye wa an bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ne bɛ min ɲini aw fɛ b'aw deli aw ka yafa n ma yɛrɛ de ka d'a kan aw cɛ bɛ ka waleya min kɛ k'aw sɛgɛrɛ aw ka yafa n ma ne yɛrɛ filɛ nin walahi ni y'a fɔ aw ɲɛna a ma se ne ka n kali yɛrɛ furuko a tɛ ne kun na hali dɔɔni barisabula ne ma tila n cɛ yɛrɛ ɲɛji cɛli la fɔlɔ ne bɛ fɛ ne cɛ ka lafiya ni n tilal'o la wagati min na kɛ o kɔfɛ ni n bɛ furu walima ni n tɛ furu n b'o fɛnɛ deside. ayiwa ne kɔni bɛ se ka yafa i ma condition kelen n'a ma ɲɛ n'i ko k'i tɛ sigi anw cɛ kelen kelenna si kun problème t'a la n'i ko kan ka da i la n bɛ yafa i ma o la n'o tɛ ni n b'i ka kuma bɔ a sira fɛ n tɛ yafa dɛ. E kadi i sabali sa a m'a fɔ k'an ka yafa a ma wa a delila ka nkalon tigɛ an ɲɛ a ma deli k'an dɔgɔya a ma deli k'an kɛlɛ hali a kumakan kama an k'an ka yafa a ma tarde an kɔni an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ i cɛ la ala k'a da yɔrɔ suma ala ka saya k'a ma lafiya ala ka limaniya kɛ nin bɛɛ fura ye. Amina rabi ala ka dugawu minɛ. Musa, fɛn min bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ e fɛ Aisha b'i fɛ de wa Aisha t'i fɛ koyi i bɛ k'i muso tɔɲɔ fu Aisha tɛna k'i fɛ bi wa a tɛna k'i fɛ sini Aisha bɛ ne de fɛ hali ni Aisha wele ka na fila jira a la a ka mɔgɔ kelen t'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ne de ta. Ne bɛ se k'a fɔ o contraire Aisha t'e de fɛ sinon Aisha bɛ ne de fɛ ka tɛmɛ e kan. I tɛ mun kalama furuko kuma bɛ ne ni Aisha cɛ koyi sɔn dɔrɔn an ka mariage bɛ na kɛ e bɛ t'i ta kɛ ordinateur sanw ye ka n'o d'o ma ka to ka fɛn nu e hakili la ko nin de bɛ muso kɛ cɛ fɛ yan e b'i kunfɛ o lagalakatɔ e ka n'i ɲɛ yɛlɛ komi a yɛrɛ y'an wele k'a mago b'an na n'a bɛ cɛ mun fɛ an tɛ n'o dɔn. An ka t'o la. Aisha, ça va? Aw nana n ka weleli lamɛn a diyara n ye kojugu ko min bɛ ka kɛ nin du in kɔnɔ yan ne b'a bɛɛ kalama sabula a bɛ ne de kun kan an n'aw muso bɛ ɲɔgɔn na ne ka ko de don
fo a k'a faamuya de ko furu ko tɛ ne kun ma nin wagati min na. Ne b'a dɔn pere a ka di aw kelen kelenna bɛɛ ye ne ka sigi aw kunna furu la. Nka o tɛ ne fɛla ko ye. Barisabula ne cɛ banna hali a ma mɛn. A tun ka di ne ye ne cɛ ka kɛ n kɔrɔ di. Komi o ti yan o dusukasi bɛ ne la fɔlɔ. Ne yɛrɛ ma tulo la fɔlɔ. N bɛna min fɔ aw ɲɛna aw k'aw tulo dayɛlɛ a ka n lamɛn. Aw don aw tɛ o furuko tɛ ne kun ma sisan. Hali don min na ni n y'a décidé ko n bɛna furu ne tɛna sigi aw fila si kunna. Wa n bɛna wuli yan sisan nɔ n bɛ taga aw fa fɛ yen nɔ. N bɛ taa sira ɲini n bɛ fɛ ka taa n faso la.